Autant que je ne sais pas, je ne sais pas si vous avez débriefé une vidéo qu'on a là. Au Bolin Fenekoffet, avec moi, Mali, principalement Mali, président de la transition, Assimi Goïtaï, avec publication de OK, Kagira Kafokani, Irisuka, président Vladimir Poutine, ils ont sur le téléphone. Au Mana Komkan, ASK a débriefé Donnie, Amadjega a traduit on fait. En plus, au Bolin Fenekoffet, avec moi, Mali sur la souk, ou y a quelqu'un qui est maintenant sur le ici. En plus, comme d'habitude, il y a une vidéo, laissez-moi petit like pour me donner de la force. C'est parti pour la vidéo.

na w be fɛ ka denw lajiya mɔgɔ minu bee n'i den dow bee n' i koroke den dow beye uso a i ka famii denmiseni doo beye a ye ɛkzamen do sɔrɔ a gayina komposisiyɔn dɔ la uso a ye fɛ do kɛ a ka anivɛrsari ni fɛno nii be fɛ ka ka do kaa ye yɔrɔ kelen dɔrɔn de do bamako babiland Abesso koni kon là ou numéro de téléphone fléné. Maintenant na vidéo d'amné ni des de Inafaba foba kalamato yoro Ukraine nuba wole ko Zaporijia, centrale nucléaire babé Yene déjà Munute centrale nucléaire dont ya expliquo na kafoko énergie, c'est-à-dire pour que courant produit kono deuma we yoro de glanuba wole ko centrale nucléaire jennini fombé kono wala sta ka courant produit ka di jamana kono deuma. abnafo na Europe bela jilena ou centrale nucléaire babé Ukraine yorom nanu ba wole Boromina yurisou def amena nya expliqueraka foko be europe irisuka la plus grande centrale nucléaire de l'Europe obe irisou le gablocan yuratina nabe ukraine konala donc a iralaka kafoko irisou be fait qu'à de la Kata dit la crime di mas tadir du ukraine konala nabe ko di dala namnenendo irisou fe depuis 2014 yuratila donc a iralaka foko irisou be fe ka grand blaka dit o deman donc nous moudjanto obsona danger ke katasmo do wule yoroina an be balomu na maridi don ni mɛrkredi don aktuwalitéw bɔrana ye k'a yira k'fɔ koko ko, ko eksplosiyɔn dɔ kɛra yɔrɔ yi na sta dire u ye fɛno bila ka ta jigi a yɔrɔ kan k'a yɔrɔ dɔ ci ko sivil tan saba de nin tora a ko yi na

o bole fenɛ kofɛ n ya ekspliku yana k' fo ko dugu do be ukrene konna la nuu b'a wele ko lakrime a be kogojida la rusuw y'a minɛ ukreniyɛw na depuis 2014 yi wagati la dogokuu temena o dogokun yi konna la aktuyalitéw bora na ye k'a yira k'a fo ko rusuw ka kisew be marayɔrɔ mi c'ta diri kise marayɔrɔ dɔ de be a yɔrɔ la tasuma de y' yɔrɔ minɛ

ko eske ukreniyɛw noo ba la olu de y fɛn dɔw bila ka ta jigi a yɔrɔ kan ka tasuma wula la ukreniyɛw ka minisiri de la defansi y'a yira k' fɔ koolu tɛ komi a fɔra rusiw ka sɔrɔasiw ɲana k'fɔ ko u kana na sigeretimi yɔrɔla yɔrɔ min tasuma be se ka wula la donk ko u mu jantow yɛrɛ la di ko u ye sigereti de min o de y'a to tasuma wulla yɔrɔ yi na ma rusiw kɔni bɔra k'a yira k' fɔ ko fɛn mana bina kan tirifoyi ma kɛyɔrɔ yi na komɛ tasuma wulila yɛ yɛrɛ de ka se ka yɔrɔ yi ci ka mɔgɔ do w faga ani fɛnɛ ka mɔgɔ do w bana Amna, kuma, ikreni, onga, prezant, a yɔrɔ la mnkuma ukraniyɛw ka presidan ka deklarasiyɔn de kan aa ɲini union europen jamanaw bɛ lajɛlen fɛ kfɔ ko

n'o bena ffara u ka sanksiyɔnw kan n'u b'a deside k' fɔ k'u be visa tigɛ rusuw ka resortisan bɛɛ lajɛlɛ na o bɔlen kɔfɛ rusuw ka presidensiyɛl noo ye kremilen mɔgɔw ka porteparol ye o bɔra ni kuma dɔ ye k'a yira k'a fɔ ko ukraniyew ka presidan ka kuma ye k'a yira k'a fɔ k'u ka

Don Hubé ira Ola ukmana au Congo en camp. En actualité au Burundi car il y a kafoko. Bon le malini ira signer une entière au Serakaké Savouyé Kanani. Keleke ministres d'Oyé Malila. Il a avion de sation nous en effet au bon en conférence président de la transition. Quelques ministres nous allons conférence à publication donc Twitter sans faire car il Nana a kafoko. kelekɛ mina nnu nalen kɔfɛ o b'a yira de k' fɔ ko olu angajelen do u cɛ sirilen do walasa ka fɛɛn bɛ sigi sen ka mun be se ka kɛ sababu ye ka na ni kelekɛ minaw ye kelekɛ minan minnu be se ka kɛ sababu ye sorasiw be se ka opérasiyɔnw kɛ walasa ka se ka jamana lakana aktuwalitéw bɔrana ye k'a yira k' ka fɔ ko kelekɛ ke mina minnu nana mali la aviyɔn militɛre wɔrɔ de do o aviɔn militɛre wɔrɔ yi cɛ la ko kelen kunb'a la aviɔn de transport de do n'u b'a weleko kaza c 295 o bolen fɛnɛ kofɛ ko eliko kelen fɛnɛ kun b'a la n'u b'a wele ko eliko de konba de do 1611 sh bolen kofɛ ko aviɔn de shasse nani fɛnɛ de nana n'u b'a wele ko l-39 albatros donc o aviyɔn wɔrɔ den nana kana di malima

Quelque mina beseka kesiwa buye ka malik quelque chose ou caseka opération qu'est caseka nani la cana ni malik konala ambeja jeka doke ali biyala ka do fara quelque mina ukana ali ka do formation yana mina ukana monu beseka kesiwa buye nga quelque beseka seba sur le terrain quand caseka malien de on bela jellen la donc j'espère que cette rapide famille a douceur une vidéo là si tel est le cas n'hésitez pas de liker commenter partager amusez-vous vidéo là c'était cactus prenez soin de vous et à la prochaine.